Indla ne dente foi bonetala wan furu mike Vijaya ani arajuka furu aw be ga ko bay bon ne chega baroke aga papier bena bulu yoro imbe papier bena de bulu mena bedi ka di idengama ne wasarabi na ya kan na fulu besoro anne tani min balo ti dom bilo ko ne de muso ba ko du kono ambe make kileya इस तमाम प्रॉपर्टी और जायदाद का असली वारिस चे को बोलावा kiye चे vo iku papier ko nu fo yemene o ko mi ayre nana kaba ni o papier bla jona aywa abe bara indamne ba fo ere kuma ke chukumi ko chauffeur ke mena koy ay nepti bla angata nepti bla unana Vijaya jole soro dala ado kuma imeo yafu kuna duwa kiye ateme ibina yelema nga sokono ajara muso nyede sabula kamale ni ngadale kakoro unu tara duro kamale ni yere nana kabina bata nunun fe eke nana de eki batara sisa atara मैं तो लेने आया था kuno kunanata akomita neti to ikata tene nite min kala mama benye fiye जी मैं समझा नहीं kono mafamu ne kona nganye fiye माजी आपको सब समझा देंगे ki bagu nana anne fa kumega kuma ijo sanga cafe dima आप कहना क्या anye fo yake माजी ने आपके लिए ki bagu nana kana ne nyini furula ka be ne dema जी ko ode kumbia ये कैसे हो सकता है ko bika chugodi देखिए मुझे गलत मत समझिएगा ya ni mo famu अंडरस्टैंड मी kala ne ndo bi ko don fruti gate ngoyi आप अच्छी से जानती हैं कि आज के जमाने में एक दूसरे को जाने ang me nyugon jate mine ka singa gringa na tia tiketi ne मैंने आपको कभी उस नजर से देखा ही नहीं ne madiliga miro lao aballa musoina amalora जाने दीजिए राजू बाबू ya ko nyine ni kuma mfie nyine ne ba famu हमारे बुजुर्ग menyina ko jona iba fo foi make ये बुझाते mansaw de ma famu उन्हें नहीं हमें जीनी है mate ma musota mate ma cheta ne afamu ko jugo kana juro wa men fala famyala ala ta toro akone bita ये कहकर आपने मेरा मन रखा akiyana lafia चलता हूँ meta ni mson toro ne ko ne la lafia ne bike chugodi ne toro la de ikad ne niye इस रिश्ते से इनकार करने की तुम्हारी ke bise ki ba ne ka muso nyini ne na chugodi कि विजय से तुम्हारा हम रिश्ता तय कर चुके waite muso yɛrɛ furu ni Vijaya tɛ मुझसे बिना पूछे a ko ne ba furu ye fɛn min ye e tɛ se ka décision ta a ko ne bi décision ta तुम पर हमारा तबीयत ne y'i ba de ye अधिकार है माँ a ko ko Ayisa i kan faamu समझ के किए जाते हैं an bɛ sigi an bɛ kuma ko sigi ka fɔ t'a la ne ye furu in dilan ka ban सुशील लड़की कौन ne ni denmuso fa kuma na ne tɛ kɛ kuma fila fɔlɔ ye koyi कौन है वो ko muso wɛrɛ de b'i bolo यहीं पास से गांव में रहता ko muso wɛrɛ bɛ n bolo खानदान क्या है ka a mansaw ye jɔnni ye है उसका इस दुनिया में कोई नहीं है ko mansa t'a bolo a mansaw banna की मान मर्यादा ko muso si tɛ nin dugu in na ne tɛ muso min dɔn muso tɛ yen min cɛ ka ɲi ka tɛmɛ Vijaya kan a ko k'i ma nin ye a ko ne bɛna fɛn dɔ f'i ye cɛkɔrɔba in y'a janto e fa ka fɛn bɛɛ lajɛlen la wa a denmuso bɛ furu हमारे जीते जी तुम्हारी शादी होगी तो i y'a faamu wa o ye ne dalakan ye ये कभी हो ko se ka kɛ अपना हक में nin san joli joli ne ka makɔnɔ mɔgɔ tɛ don an cɛ koyi तो मुझे मिले हो an kɛlen kɔ ka ɲɔgɔn ye खुशियाँ जीने की foyi t'an fara ɲɔgɔn na bilen तुमने उसे नहीं ne tɛ se ka sɔn ni maa min ko a bɛ don e ni ne ni ɲɔgɔn cɛ ne tɛna o to ye dɛ खुशियाँ छीन
ko kana joro कि तुम्हारी इंतजार keta don ne sa ake minke ka soro etia amiliti kilo kele akreba fon saraka wulle हम लोग नहीं netna so anga fara जिंदगी शुरू कर सके, ki masa ko muso were dima min tane लेकिन जब भगवान ने मेरे सुनी ne bi alla delo kana ke fiu sono ne ni bi to ko dala ये मेरा अधिकार छीनने, मेरे और तुम्हारे दरमियान कोई नहीं आ सकता। ko mo se ki place ta मुझे तो बस माँ का ख्याल है। kana joro मैंने इनकार कर दिया। ne baya fo जाने उनके दिल पर क्या masa kodo amitana e dondoni e akumbi joro बिना मेरा इस दुनिया में कोई नहीं। ko mo tene bolo mfate mbate ne ku yin jigi ke mi ni e ko ni tlala ne na nyere fade सरकार खाना खा लीजिए, 11 बज गए हैं। kitna dumuni ge su jana de नहीं, ibama songa na dumuni ge de ale fena ma dumuni ge ayita magana bayinga sogono musogoro ba ma dumuni ge soro musogoro ba sigilendo ala mata da हाँ akune ba हाँ मैं जानता हूँ मुझसे नाराज। nya don मैंने आपका दिल दुखाया, naga kuma nye idusu kasi doni लेकिन माँ मैं आपसे कुछ छुपा नहीं सकता। gabi ya fama ne masa de ye मैं रजनी के बगैर नहीं जी सकता माँ। imai aranjini ko man gone koyi आपको कहने से पहले मैंने gane ba fe ka famu मर्यादा आपके जब ale afabe और अजय सिंह अंकल को लगने वाली ठेस के बाद jigiyaw be ala ne kan terumso min fiye अगर मेरे इस दिल की आवाज fata bulu bata bulu तो मैं जिंदा नहीं रहूंगा, और अगर रहा भी तो एक nan ne farala लाश की तरह। abisa नहीं राजू, wano kera adna kuna erela बड़े बाप की बेटी है, उसे कोई भी अच्छा लड़का मिले, ne be fe anga nyugon famu मगर रजनी एक अनाथ लड़की है। ne ka muso fiye to waranjini fala to do मैं आपसे विनती करता me हूँ, fe ka nyama ka nyini ka ye doro ni yaye ni ko amandi ye ne bade ye nta kuma ke bile sansi kelen dia ka nyini ka ye ठीक, konsona उसे किसी दिन ले आ। afai ka kana ngai एक कल का ha ko ni ne jamfa आपको ni nyere faga ni faye मेरी चिंता मत कीजिए, ko bua ne be nyere nyine ninko बदल दिया है। ifene ki yere nyine nte fuyi आप तो जानते हैं ere ba don जब से मैं शांति निकेतन से ne आई ku ya fo ko mena dongili kalanke खाने के लिए वहाँ बुला रहे me nyesinga dongili kalama हैं, और मैंने उन्हें ka nyine furu ko ko folo कि मैं वहाँ आऊँ। kana nunga ko digi yere la कैसे चली जाएगी तू? ko ne nengo wa मैं वहाँ जाकर uye nende o कुछ भूल जाना चाहती हूँ। uni de afi me nyine बेइज्जती की ningo ni jago ya nyine dai आना नामुमकिन है। oti be un मैं पूछता हूँ कहाँ था ये लड़का mun cheni manefle maye जब इसकी माँ abba man jate इसकी na ye ne ja u ka nafolo n'u ka fɛn bɛɛ n kun b'a papiye bɛɛ lajɛlen yɛlɛma k'a kɛ n ta ye nka ne m'a si kɛ जब इसकी फैक्ट्री ne ye fɛn bɛɛ kɔlɔsi i b'a fɔ n yɛrɛ ta खेत बंजर हो चुके थे, ma wari ɲini u fɛ ma sanu ɲini u fɛ ko ka n denmuso furu o ale b'u baw ma सीना बहाकर u ye ne dɔgɔya उनके बुरे वक्तों में इनका साथ दिया। nin bɛ sara de fɔ sara kojugu आज मेरे साथ इतना बड़ा धोखा, ne b'a fɔ nin ma de ko janfa janfa ne tɛ janfa dɛ ऐसा हरगिज़ नहीं होने दूंगा। n'i ye ne janfa i b'a nɔ i yɛrɛ la e ka taa so kɔnɔ dɔrɔn i ka ne ni n dusu to ɲɔgɔn na taa महावीर सिंह, kumari sen ko na yan पता लगाओ महावीर सिंह, mɛ n'i bila fɛn na bi fɛn min n'a kun man di मेरी ye बेटी की खुशी npogotiginin dɔ bɛ fɛ ka ne denmuso ka hɛrɛ ni k'a ta आप सिर्फ हुक्म a yɔrɔ fɔ n ye n bɛ muso in ni kɛnɛ karaba k'a ɲibɔ diɲɛnatigɛ ko la i denmuso bɛ taa furu in na देंगे, ऐसी बहती जाएगी लाश में o de don तो कोसों दूर। n b'a bila ka taa diɲɛ fan nɔfɛ sisan a muso in आजकल याद कुछ और रहता नहीं, एक बस ne maa fila wasara paseke musokɔrɔba sɔnna k'a ka taa ale k'a ye o wasa kama ne maa fila bɛ k'u kɔnɔnataw fɔ ɲɔgɔn ye
an wasara sa Kamalen wasara ako kale asoro ko janye nyambo ya de nene stara ledo ko ka muso ni kene karaba ako atu akilla ni mawdo na enne ni nyanje ay obasoro nere de matle abli kuna fo tene dusukun gono ni ete koni ne miri fena obasoro ntlala miri la ede la folo mesoro ka miri ko were la ko fen jumen gadi ka teme jianye ka on nyu anfe on gadi nyanye nanga nana daga nonfe ma sara lebu kogoy ako jalaki benena bi o ko muna ne dusuku ko jarabela ela ne be se ka jalaki no de bi ako kana jigina ne ni bana ni nyuana bi no ndi fe ko ti ma chamanto